Ça m'a fait une période un peu là. Ça va venir. C'est la famille. Ouais, vraiment. C'est mes frères. Trois frères. Mes trois frères, mon père et très bien. C'est content d'être là. An balimaw an b'a a yira u la k'a fɔ bi kɔni an bɛ Sumayila Sise ka ko kɛnɛ kan. Donc Sumayila Sise yɛrɛ kɔni ko a y'a yɛrɛ sɔrɔ. Sumayila Sise kɔni a labilala a bɛ wagati min na kunkolo sinnen don Bamakɔ de ma. Donc su in na an ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn bolo kɛnɛ kan ka masala Sumayila Sise ko la o ye Musa Sidibe de ye. Musa Sidibe a ni su. A b'i n'a fɔ Musa Sidibe ka labɛnw ma sabati kosɛbɛ kosɛbɛ. Nka hali bi an bɛ a jateminɛ donc ni Musa Sidibe ka labɛnw bɛ se ka sabati cogo min Musa Sidibe filɛ kɛnɛ kan Musa Sidibe a ni su an b'a denbaya bi kɔni an bɛɛ nisɔndiyalen don ka sababu kɛ président Sumayila Sise ale kɔni an bɛ wagati min na sisan ale labilala donc Sumayila Sise labilala a ka ca Ala fɛ su in na kɔni a bɛ si a ka denbaya kɔrɔ. Donc Musa e yɛrɛ kɔni e hakilina ye mun ye Sumayila Sise bilali in koɲa la est ce que i kɔntannen don wa e yɛrɛ bɛ cogo di bi
Ah. Ayiwa o tɛ baasi ye an b'a essayer ka taa tour cɛ aéroport international Bamako Senu komi Salifu Jara ale yɛrɛ bɛ aéroport la yen donc Salifu Jara layalaya minnu bɛ aéroport la est-ce que i bɛ se ka olu dɔ da an lamɛnbagaw tulo kan. Je pense que an ma Salifu sɔrɔ donc an ni Musa Sidibe bɛ tɛmɛ ni masala tɔ ye. Musa Sidibe e yɛrɛ an bɛ se ka dɔ dɔn Sumayila Sise a yɛrɛ ye jɔnjɔn minnu ani a ye wulikajɔ minnu kɛ Maliko la est-ce que i bɛ se ka dakurunya damadamani na mɔgɔw hakili lajigin an k'a dɔn min ye Sumayila Sise ye a ye cɛsiri minnu kɛ Maliko la politiki bunakun sira kan. O ɲɛna o faamuna kosɛbɛ Musa ka kuma ɲɛna nka aw minnu yɛrɛ sigilen don Faransi an y'a ye k'a fɔ Bamako yan kɔni Mali fan bɛɛ Sumayila Sise jɛɲɔgɔnw ani a ka tɔnden kɔrɔw ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen u ka wulikajɔ kɔni fanga bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ libération ko in na e bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ bi ka sabu yɛrɛ kɛ foli ani wulikajɔ ye ka ɲɛsin mɔgɔ fɛn fɛn y'i cɛsiri walasa Sumayila Sise bɛ se ka libérer ka bɔ nin janfa in kɔnɔ. Mois de souffrance. Aujourd'hui, c'est une véritable libération pour nous. On est là, on est vraiment content, on est heureux. On nous annonce que notre président, il est en route et il sera là d'un moment à l'autre. Après des mois et des mois de souffrance, vraiment, nous annoncer même que le fait que le président soit en vie, ça, c'est une bonne nouvelle pour nous. Ça fait 3 jours, on n'entend plus parler de fausses rumeurs comme quoi le président n'est plus parmi nous, il est décédé ou bien des choses comme ça. Tout ce qu'on attendait, c'était son heure d'arrivée. Aujourd'hui, nous sommes tous rassurés. Sa famille politique est là, sa famille biologique est là. Tout le monde est
Média est là pour accueillir le président. Vraiment, on est très heureux que le chef de file de l'opposition, le président du parti URD, soit de retour parmi nous. Je ne peux rien dire de plus, vraiment. Est-ce que vous avez des informations concernant sa santé? Il va bien? Ce que je sais, il se porte assez bien, mais je crois qu'il doit passer par l'hôpital pour faire des contrôles de routine de santé, mais en gros, il va très bien. D'après vos informations, à son arrivée, est-ce qu'on aura l'occasion de le voir? Bon, ça m'étonnerait qu'on puisse le voir, mais on va le voir juste par place. D'accord. Donc, il sait que Dauphin est Bamanangana. Bon, mais c'est la même chose que Bamanangana. K'a fɔ mɔgɔw ye ko nin y'a kalo 6 de an ka président min tunnen don a la kalo 6 an bɛ maɲumanko la kalo 6 diɲɛ tunnen don an na kalo 6 an t'an ka président fan dɔ bi ye don dɔ ye vraiment maliyɛnw bɛɛ lafiyara fɛn fɛn Sumala kun ka ko ka bon mɔgɔ fɛn fɛn ma u bɛɛ lafiyara bi an jɔlen don bi an ka wasa kɛnɛ de min bɛ k'an tɔ sewa a tɛ kalo kelen yɛrɛ bɔ dɔw tun bɛ k'a fɔ est ce que aw ka président est ce que a bɛ diɲɛ na bilen est ce que a ma bana est ce que a bɛ tantɔ mɛ bi alhamdulilah nouvelle dumanw dɔrɔn de bɛ ka na k'a fɔ ko an ka président bɛna ale sisan et vraiment on est joyeux an mana na état la an ka président de don et on est content de le voir parmi nous a somɔgɔw bɛ yan a ka politique tɔn sira fɛ bɛɛ bɛ yan voilà. D'accord, merci monsieur Dolo. Au revoir. Merci Nimbi Dolo et Ali IRD Mambuto donc on est à l'aéroport là non toujours apparemment ko avion ma se foro donc on connaît bien non Jamaba bien non et Jamaba bien toujours aka IRD mo bien mo chamamba nana et voilà donc on bien non toujours d'accord. C'est pour une agence quoi. Voilà, je vous non, non, fin de mois. Voilà. Donc, on se regarde. On a chef de carré. On a chef de bataille. Les quatre morts. Ouais, c'est vrai. Voilà. L'attente était vraiment longue. Tu peux nous expliquer ces 4 derniers jours, qu'est-ce qui s'est passé en termes? On va dire que ces 4 derniers jours ont été encore plus longs que les 6 mois. Chaque seconde, à peu près, on attendait des nouvelles. On va espérer qu'ils soient plus bons. Avant-hier, on a pratiquement passé la nuit ici, en attente, espérant que finalement rejoindre sa famille, rejoindre ses enfants. Malheureusement, ça n'a pas été le cas. Aujourd'hui, nous avons été beaucoup émis quand on a appris l'information sur les chaînes internationales et également sur la chaîne nationale ORTN. Comme quoi, il a été libéré et il était en danger. Nous sommes vraiment émis, nous sommes beaucoup enthousiastes. Nous allons l'accueillir comme il le faut. Nous profiterons pour vous remercier l'ensemble. Ayiwa an balimaw a k'a dɔn k'a fɔ an kɔni an bɛ Sumayila Sise ka kɛnɛ de kan an bɛna ɲininkali tɛngu Musa Siribe la donc an bɛna ɲininkali tɛngu Musa Siribe la Musa Siribe est ce que e yɛrɛ bolo Sumayila ka bilali o Mali dɔrɔn de y'a kɛ wa ou bien an ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ kɔfɛlamɔgɔw fɛ an bɛ se k'a jateminɛ est ce que tubabuw y'an dɛmɛ walasa Sumayila Sise ka bila est ce que Algérie nɔ yera la parce que kunnafoni sɛbɛn dɔw y'a yira k'a fɔ ko Faransi ye rôle dɔ jouer ko Algérie ye rôle dɔ jouer donc Sumayila yɛrɛ bilali condition a bilala condition jumɛnw na yalima wari de sarala wa yalima a bilala kun jumɛn y'a to bi Bamanci ninnu y'a décidé ka Sumayila Sise labila.
Donc, le mais là, parce que quand donc, faut y aller dans le boulot. Alama, alhamdulillah, donc, soyez les bienvenus, honorable Soumaïla Cissé. Je vous remercie. Merci. Moi, non, je sais Sumala nela malikore la Sumala torla malikore la alebula malikore la ayi muni malile kama kantoro be kunu malile kama pate foto de nyuma le wa ningena le ga piéger aka malikanu na to a piéger la ka jafa kono sai ka election organiser kelen kama ka ta la tunu fanga jugu fe marako jugu fe a tunu ne ama sinama nyoko on ye boro fara ka toka ina fo be bla pate fanga jugu tara be so la be bo ma fierté Sumala ka bla bi pate Sumala ma bla mali transition de base ka pasi ya fanga kura da manala ka jam to dawlo ka o ma wasore en tant que mandino Sumala malen deni aya ke faso yi aka ka faso ka doy wa ma doy ya faso ka doy Sumala Cissé ala ki man sama nan ya mala barika da mi ya mala barika da mala ka to anki yebi wa yi nana kum ga mona mali kanu ala ka to asababu wala ka dima ka ki jamana fara wa ka mara malen be ka ere soro nous sommes fiers de lui on sonne baye on ba ko ala idéologie on ma défend fambe yo me an bien na jure ra no soro ali de ra no soro on ma ere Sumala kona bi ama yesini wa ma wasonai on ye Sumala doni wa ye fan mo ne soro wora on ge de mo fe si on tente du na on te ça on te tomo no on ye mo ne pa de Sumala kala na mo sere o ye ka mara kala ran ne ki donc mo le fe na ya mo dala bi la me ki de foye bi ta ke tromper le Sumala bulala na la sona ma dampe de ka si na wo na la sona wala ka soma ka na fere on mo le be fo ka o no moi je ngani ya ta Sumala ko la ka besara ko ngana mai no ka ira ni masia benche tout en perso biro mani activisu ala de bossa ama so wa jasura li biwo wala do la telefone fo no jasura ka pelle la yum jasura malien amu ko china ko to bra lu ka joga ye mani jota le vive la révolution vive tout le monde merci beaucoup et vive M5 Aïwa, Moussa Sidibé, ko vive M5, ko vive le Mali, ko vive la révolution. Donc, et koni mbolo sisa, okmala o Soumaïla Cissé M5 tonde ndo de wa. Ni Soumaïla Cissé nana ani M5 haklina barab na chukodi. Parce que ni ngoni anyebe M5 tchabaleuna, OMT ou ni ademseni biangena ou be aéroport international la yanno. Donc, koni nalendo Soumaïla kola. Donc ere bolo ni Soumaïla nana sisan kala nun to Mali kura min skube sinan yalma abena ke Soumaïla bena ke Mali kura tonde ndo e walma Soumaïla bena ke dignye Mali kura blali singa. Ok, d'accord. Balbage bisika ito di jam flan ya ni be ankumna.
Wati caman kɛra bɛɛ lajɛlen dusu kasilen don Ismaila ko la Ala y'a kɛ dusu la bɛɛ kɔnten don bɛɛ sewalen vraiment merci an bɛ Ala fo ka wale Ok, merci bien. An b'a dɔn tulo kan k'a fɔ toujours an bɛ aéroport la yan nɔ an balima dɔ bɛ yan nɔ an bɛna kuma d'ale ma sisan ale fana bɛ na ale nana Ismaila kunbɛli la a bɛna dɔɔni ɲɛfɔ an ye ko il est très content. D'accord. Ouais. Ce jour, jeudi 8 octobre 2020, nous sommes à l'aéroport international de Dakar pour accueillir avec un grand espoir l'honorable Soumaïla Cissé qui a été privé de sa liberté le 25 mars 2020. C'est une violation de la Déclaration universelle des droits de l'homme qui dit à l'homme droit, tout individu a droit à la liberté, à la sécurité, à la sûreté de sa personne. C'est une violation aussi de la Constitution du Mali à l'article 1 qui stipule que tout individu a droit également à la liberté, à la sécurité et à l'intégrité de sa personne. Aujourd'hui, la joie est immense. Nous sommes là, très enthousiasmés. On attend l'honorable Soumaïla Cissé. C'est une victoire du peuple malien. C'est une victoire de toute l'humanité, car c'est en fait le droit de l'homme qui sort vainqueur de cette détention arbitraire dont nous condamnons. Nous condamnons et nous disons à ceux qui l'ont fait. Pour l'honorable Soumaïla Cissé, pour nous, on trouve ça inqualifiable, même pour les autres qui ne sont pas des musulmans. L'honorable Soumaïla Cissé est un musulman. Nous sommes des musulmans. On ne peut pas prendre un musulman tant de jours, priver un musulman tant de jours, à cause de quelle liberté, à cause de quel islam, nous, on ne le sait pas. Nous sommes des musulmans, nous condamnons ces taxes-là. Ceux qui ne sont pas de notre religion, on peut leur faire venir dans notre religion avec la gentillesse, mais pas avec la force ni avec la violence. On est très... Allô? Ayiwa ani Musa Siribe de bɛ ɲɔgɔn bolo Musa Siribe ka labɛnw sabatira ka ɲɛ ze in na donc Musa Siribe an balimakɛ min bɔra kuma la sisan ale y'a yira k'a fɔ ko Soumaïla Cissé ka minɛli ko c'était une victoire pour les droits de l'homme. Donc est-ce que e b'a bila droit de l'homme minɛ de kɔnɔ parce que ale ko bɛɛ mɔgɔ si man kan ni dangakari i ka taa ni ka segin na ani ka yɛrɛmabila la ko c'est une victoire pour les droits de l'homme aussi. Donc est-ce que e yɛrɛ bolo nin ye droit de l'homme ko fana ye politique yɛrɛ tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen? Bon, droit de l'homme ko don o tɛ Soumaïla ko dɔrɔn n'a kɛra ko Soumaïla dɔrɔn don Soumaïla minɛna o ko mɔgɔ wɛrɛ minɛna mun bɛ ka dankari a ka taga ni ka segin na kɔni o ye ko ye ko man ka bɛn jamana kɔnɔ ko man ka bɛn Mali kɔnɔ bi na non ni o kɛra Soumaïla la an bɛ se k'a fɔ ko effectivement ça posait un problème de droit de l'homme et surtout que a kɛra wagati min na a kɛra élection wagati de la campagne électorale wagati de la un moment encore plus important par rapport aux droits de l'homme. Maintenant, pour moi, en fait, à partir du moment où Soumaïla sera ka bɔ nin ko in na k'a fɔ ko Maliens bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka u cɛsiri k'u bɛɛ kɛ Maliens bɛɛ ka kɛ bolodenkɔni kelen ye ka Soumaïla ko kɛlɛ kɛ u bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko Maliens tiennent beaucoup aux droits de l'homme et ça vraiment o kɔni tun ye signe ye ne bolo mɔgɔw kan k'u banba mun kan ça veut dire que ni Malien a man ka dan Soumaïla ko dɔrɔn ma sisan Malien fɛn fɛn de mana minɛ Malien bɛɛ de kan ka to ka wuli k'an bɛɛ kɛ bolodenkɔni kelen ye o Malien tigilamɔgɔ kan bila a kɛra sɔrɔsi ye a kɛra civil ye a kɛra mɔgɔninfin o mɔgɔninfin ye ni mɔgɔ o dankarila tigilamɔgɔw ka liberté la maintenant an bɛɛ de kan ka wuli tuma bɛɛ pour que ka kɛlɛ kɛ pour que o tigi ka bila a kana dan Soumaïla dɔrɔn ma. Musa Siribe i ka o kuma ɲana hali k'a dan kibaruya dɔw y'a yira k'a fɔ ko Soumaïla ka bilali la ko sɔrɔdasi caman bilala ani ko bamanci caman n'o ye terrorisiw ye ko terrorisi caman baden bilala Soumaïla kunkɔrɔ komi Soumaïla kelen tɛ ani Sophie Petronin donc o kɔni e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ o ko la donc kibaruya y'a yira k'a fɔ ko an ye jihadisi 200 ɲɔgɔn na ko de kɛra ka Soumaïla Cissé kuma bɔ donc e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ o ko la?
Bon, ne bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ la en prix kuma lasurunya la ne bɛ se ka fɔ ka o ma bɛn parce que mɔgɔ minnu don n'a sɔrɔ minnu kɔni ye maliyɛnw jeli bɛ minnu bolo kan k'olu de bilala a bɛ se ka fɔ k'a ma bɛn mais n'a fɔra ko k'o kɛ de ko ka kumabɔli kɛ bi bon an bɛ se k'a fɔ ko o ye Sumayila ma kunkɔrɔta ye mais en même temps o y'a ma juru de ye maliyɛnw ye juru de don a la c'est vrai que yɛrɛ minɛna maliyɛnw kunkɔrɔ mais ni maliyɛnw ye djihadistes dɔ bila djihadistes minnu Mali jeli b'u bolo kan pour que Sumayila ka bila o bɛɛ ye an bɛɛ ye juru de don ɲɔgɔn na Sumayila ka juru bɛ maliyɛnw na o maliyɛnw ka juru fana bɛ Sumayila la maintenant ne bɛ se k'a fɔ a kun la a ma bɛn mais ni a kɛra de ko ka Sumayila kun bɔ a ko de ko bɛ Sumayila la komi a ka jɔnw na. Musa Sidibe i ka o kuma ɲana kosɛbɛ an b'a yira an lamɛnbagaw la n ko Musa Sidibe yɛrɛ ye spécialiste ye min ye nafoloko sira fɛ donc ale kɔni ale sigiyɔrɔ bɛnlen bɛ Faransi ni Mali cɛ ma nka mɔgɔ kalannenbaw minnu hakili juru caninen don kosɛbɛ n'u bɛ jamanaw taabolow ɲɛdɔn kosɛbɛ an bɛ se k'a fɔ n ko o dɔ ye Musa Sidibe ye donc n'ale b'an bolokɔrɔ yan su in na a ka ca Ala fɛ min ye politiki bunakun ye an ka ɲininkaliw tɛngu Musa Sidibe la Musa Sidibe i b'a kalama kani k'a fɔ Sumayila minɛlen kɔfɛ an ka politiki bunakun yɛlɛmaba donna a la tɔn bangena tɔn min ni a bɛ fɔ o ma ko M5 RFP donc o M5 RFP o kɔni o sigira Sumayila kɔfɛ o ye kɛlɛ kɛ fo ka IBK ka fanga k'o dafiri donc IBK ka fanga dafirilen yalima ni Sumayila nana sisan nɔ politiki bɛna kɛ cogo di Mali kɔnɔna la walima Sumayila bɛna kɛ o M5 RFP ɲɛmɔgɔba de ye wa min bɛna jamana yɛrɛ bila sira kura kan an bɛ kuma min na ni o ye Mali kura ye o sira kan ou bien URD bɛna i fosi ka bɔ o tɔn in kɔnɔ k'a ka kɛlɛ kɛ a ye kɛlɛ min daminɛ depuis san caman ni o ye komi URD aw yɛrɛ ko ten ko yɛlɛma fanga la force du changement donc o yɛlɛma in ko o ɲɛɲini baaraw boloda donc e bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna politiki bunakun kan o ko la. Bon ne bɛ se ka mun fɔ o ye kuma 2 fo 3 ye kuma fɔlɔ ye mun ye c'est que Sumayila tun minɛnen don wagati min na ni M5 RFP sigira pour que ka IBK lataa Sumayila ka mɔgɔw caman nana ka na M5 RFP kɔnɔ u y'u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ M5 RFP kɔnɔna la u y'u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ M5 kɛlɛ la fo ka taa se IBK ka tagali ban o ye fɔlɔ ye filanan Sumayila i bɛ se ka kɛ ko a kun minɛlen don a ma kibaruya caman dɔn mais n'a nana n'a ye kibaruya minnu dɔn kibaruya minnu mana da kulo kan k'a ta M5 RFP kɛlɛ ma fo ka taa se IBK ka tagali ma fo ka na kɛ sɔrɔdasiw ye fanga ta ka fanga kura ka sɛŋɛw bɛɛ dira Sumayila ma a yɛrɛ tɛ denmisɛnnin Mali politiko la a kan ka se ka analyse kɛ pour que ka a jɔyɔrɔ fa jamana taabolo kura la sabanan ye mun ye an ma la minɛn bɛɛ sigili la ɲɔgɔn kan an b'a fɔ min ma ko institution président de transition sigira vice président sigira premier ministre sigira gouvernement sigira mais an b'a fɔ min ma ko CNT conseil national de transition mun bɛ kɛ anw ma i n'a fɔ assemblée nationale modèle dɔ ye nin camancɛ fanga in kɔnɔna la n bɛ a miiri k'a fɔ ko ni Sumayila nana a bɛna jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ o CNT in sigili la pour que politiki mɔgɔw ka se ka fara ɲɔgɔn kan pour que o jɔyɔrɔ ka fa an yɛrɛ b'a dɔn komi Sumayila Sise ye jɔyɔrɔba fa politiki ko la nin san 25 kɔfɛ an bɛ se k'a fɔ ko a b'i jɔyɔrɔ fa o camancɛ fanga labɛnni na pour que ka Mali sigi bɔlɔ kelen kan n'o fana kɛra maintenant ni a ka di a di Sumayila Sise fana ye pour que ni élection transition mana ban n'a bɛ kɛ élection kɛ o fana ye a ka choix de ye n'a kan ka i sɔnna o fana bɛ choix an fana kan droit n'a bɛ se k'o fɔ ni élément damadɔ ne bɛ mun fɔ bi na Mali taabolo kura kan Sumayila ka segin kɔnɔ hukumu kɔnɔna la.
Ayiwa an bɛ taa o ɲininkali jaabi diyara n ye. An bɛ taa turu cɛ aéroport Bamako Serura. N y'a dɔn kɔni jɛmɛ fɔlɔw selen don kɛnɛ kan. Bi ye donba de ye, bi ye fête de ye. Bari Sumayila Sise ale bɛ nalen Bamako. Donc Salif Jara bɛ aéroport la. Salif. An bɛ se ka kuma di Musa Siribe ma. Musa Siribe, est-ce que Sumayila ka nin bilali ko in bi, an ɲɛ bɛ nin fɛtiba in min labɛnnen na Bamako Senu aéroport la, est-ce que nin ye fɛti kun ye yan? Est-ce que nin ye nisɔndiya de don ye bi? K'a dan Sumayila ka seginni ma a ka denbaya la nisɔndiya don, k'a dan mɔgɔninfin yɛrɛ ni ma bɔli ma ka bɔ mɔgɔw bolo, parce que an bɛ se k'a fɔ a kuma risque kun b'a la yɛrɛ ko Sumayila ka to a la, a ni ka to a la. Maintenant n'a ni sera ka kuma bɔ pour que ka se ka na a ka denbaya la, a muso n'a denw kɔrɔ, o ye fête ko ye. Maintenant n'an bɔr'o kɔnɔna la, an bɛ se k'a fɔ ko n'an tɛmɛn'o kan, au-delà de ça, comme on le dit en français, nin ye tasibila de ye k'a se maliyɛn minnu ni tora nin komɔrɛli la, minnu minɛna n'olu ma se ka bɔ, n'olu ni tora a la, mɔgɔ maliyɛnw kan ka tasibila ko la. Filanan ye mun ye, ni Sumayila bɛ segin, a ma ɲa k'a seginna k'a bɔra nin ko in na, a ye a mana na Mali sɔrɔ lahala mun na sisan, a kan k'a dɔn k'a fɔ ko ale ye risque min ta Mali ko la, ko Mali ko man ka kɛ gansan ye bilen a yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ la. Maintenant o fana hokumu kɔnɔna la, mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko est-ce que ni Sumayila bɔra nin ko in na a tɛna na hakili wɛrɛ di Mali ko la a ma. An bɛ se k'a ladeli o la pour que o ka k'a sababu ɲuman ye Mali ko la. Ayiwa Musa Siribe, o jaabi o diyara an ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Sisan dakuruɲa labanna mun b'e bolo ka sɔrɔ ka se maliyɛnw ma? Bon, mun bɛ ne bolo ka fɔ malidenw ye o ye k'a fɔ ko vraiment bɛɛ ni ce, bɛɛ ni baraji. An ye mun jateminɛ kɔni o kɔrɔ ko maliyɛn bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan pour que ka Sumayila kuma bɔ. Vraiment maliyɛn bɛɛ lajɛlen de kan ka fo nin ko in na fɔlɔ. Maintenant n'o bɔra la, an bɛ mun fana fɔ o ye Sumayila ka denbaya ye. An bɛ se k'a fɔ ko vraiment nin wagati in kɔnɔna la, maliyɛnw n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na bamanankan na, ils sont restés dignes. A kɛra cogo o cogo u kɛra mɔgɔ wasalaɲɔgɔnya a ko kɔnɔna la,
u ma fɛn ta ka ɲɛsin Sumala ka fɛn ma pour que mun yɛrɛ b'a ka vie bila en risque o fana kan ka fɔ ko la. Maintenant an bɛ mun deli Suma ɲuman segin ka n'a ɲuman sɔrɔ Ala ka a to a ye fɛn fɛn kun a bɛɛ ka kun a la an b'a fɔ min ma a farisogo la pour que ka se ka place ta Mali kura jɔli la sisan o de ne ka kuma laban ye. Musa Siribe Ala ka su hɛrɛ d'an ma. Ayiwa an balimaw an bɛ segin ka na aéroport international président Modibo Keyita senu na fɛti min kɔni bɛ yen an bɛna o jateminɛ fɔlɔ yanni an bɛ sɔrɔ ka na kuma di an ka invité tɔw ma. Ok, merci. Avion sera Bamako senu an b'a ye k'a fɔ officiel ka mɔbili caman caman tɛmɛna u filɛ ka taa salon d'honneur festiba de bɛ yan nɔ maliyɛn bɔlen bɛ caman caman donc jamaba de bɛ aéroport Bamako senu na yan nɔ fɛn bɛ yan nɔ dɔn ni ka URD mɔgɔw a ka famille caman de yalen don donc avion kɔni jiginna officiel ka salon d'honneur la donc du coup a bɛna lajɛ n'an sera k'a dɔn mɔgɔ minnu nana ou bien n'an sera ka Ismaila yɛrɛ sɔrɔ k'o lajɛ sisan an b'o kibaruya d'aw ma. Donc,
international Attention. Bon, apparemment, tout le monde est dehors. Bon, apparemment, on a donné un sur le donc du coup, information Dobalaka Bora, Dobalaka Mako, Obli Chama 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 pour les millions pour Atene, Obli Vitri ou Bétanger la Chama Chama. Donc, on lui a donné pour l'instant, information pour. Bon, apparemment, tout le monde est Ismaïla et Kassalo Moroba Kalama, donc du coup, on va comme ça, ok. Ouais, ça va, alhamdoulilah, bah, ça va. Actuellement, on a soumis le 6 de Kumba, mais très tiré de là. A Jigna Sambita So, nous sommes jamais contents. Ambe content de chouina. Ambe soumis le 6 de Kumberon, a Kadaya Nana a Jaranye. Est-ce que à Soumaïla Jigna? Soumaïla wa Jigna. Donc, la carte à souhaiter. Ou Albo a Jigna, a la Fonso. D'accord, merci bien. Ok, merci bien. Bon, apparemment, Congo quand a passé 600, normalement, je crois qu'il y a pour Congo doit a passé 600. Bon, en tant que moi, je connais le Congo avion jigina sikano ko avion jigina ko nekuma bokolo donc allez information d'ici ça non jama on fait bébé non jama pamba bien non jama bari bien donc pour suivre des plans mais la sera dégagé donc mobile be ka bo jiro faru be ka bo yefala mobile be ka bo officiel be ka sibi pour si mobile be ka ta mobile be ka bo voilà où te mettre fleur voilà apparemment Ismaïla na ka jama ta ko ni Ismaïla na délégation voilà Samage ega to ko tegela voilà donc connaît Ismaïla ka une délégation na to suivi de
voilà, à protéger les lots, à les s'occuper de tourner. Donc nous, la délégation parfois, voilà. Smile up, Smile Bora, Smile Temena. Smile Temena. Voilà, Smile Temena, Aïwa. Après, il y a des gens qui ont fait pour moi. Donc, mon blue, comme ça. Voilà, Smile up, Voilà. On va mettre Temena, on va te mettre en place. Donc, Smile Temena, après, ma voix, il y a un voilà. Après, il y a un donc Ismaila on voit il y a un report là non donc chama pas de ka ko gardi badien là non ko kele do chama ko donc ambe aéroport international de Mako Senuna ye ko voit Ismaila donc bugata Ismaila ga su donc anana kumbe anga fama fait na amaseka don mo télévision nana donc amaseka information sur maintenant sur wakati na tala mo da kuka ni woni ko wata to ari for la do be gata usiere na muto tu mo biti wa chama fana be bulla kena ulu be ga ku ko wako d'accord voilà donc on va essayer kataka Ismaila ka so donc na kibara mu soro ambo da kulukan aywa oriche maliati la jalila amba fu kosobe amba ira la ka fo Ismaila Cissé ale blala ablala konva tara Ismaila tara sisa ku be kata Ismaila ka so donc enfana ambe tugu no fait pour que am se kata tuga minal sane ko wato e mobili ko ni chama be an chama fon fenana bebe bulla bebe ki itaro ni Ismaila no fait donc ameta Ismaila ka so ni mi morala amo ira la